Juma uti kalo kile wolofila san 2020 an bɛ foli kɛrɛn di an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ni waati na k'a yira la ko an ka bi bakuruba o ye fila ye min ni o ye minisiri tɔnsigi fɔlɔ o kɛra kunu alamisa don jamana kuntigi Sola Kuluba jaabi minnu sɔrɔla la an bɛna olu da o tulo kan sisan. Filanan min bɛ tali kɛ jikan taama olu bɛna daminɛ ɲinan campagne san 2020 ani 2021 baaraw bɛna kundu juma uti kalo kile 14 nataw ni an ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Ladala tɔnsigi min bɛ kɛ jamana minisiriw fɛ kunu o kunfɔlɔ kɛra min kɛnɛ ɲamaya kun bɛ an ka jamana kuntigi bolo Ibrahim Boubacar Keita. Kɛnɛ in kan sa min o ye minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé fo ka taa se minisiri 6 min olu sugantira nin waati na olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan. Jamana kuntigi ka kuma tala sa a y'a ɲini ko jɔsen 5 k'a b'o di gouvernement ma ka baara k'o kɔn teliya la walasa min o ye lafiya ani bɛn o bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogoya min na. O fɔlɔ a k'a b'a ɲini gouvernement fɛ u ka baara kɛ teliya la min b'a to bɛn ani keleya o bɛ se ka don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Ani min o ye gouvernement d'union nationale ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ se sigila sɔrɔ a la k'o ka kɛ walasa basigi bɛ se ka don jamana kɔnɔ ka taa se lakana ma walasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen o bɛ se k'u saga sɔrɔ jamana kɔnɔ cogoya min na. A ko filanan k'o tɛ dɔwɛrɛ k'o ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka d'a kan min o ye balikawuli minnu olu kɛra don tɛmɛnw na Kayi ani Sikaso maa minnu ni tora la k'o ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa k'o tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min. A ko fana min o ye min kɛra Bamako Zuliye kalo kile 10 ani kile 12 kɔnɔ maa minnu ni tora la a k'o ka sɛgɛsɛgɛli se nin bɛɛ lajɛlen ma walasa a ka se ka dɔn min kɛra ni ko ninnu sababu ye. Min o ye laɲini sabanan ye sa jamana kuntigi ko sigikafɔ min o kɛra an ka jamana kɔnɔ décembre kalo tɛmɛnen san 2019 san ko laɲini minnu sɔrɔla o sigikafɔ senfɛ ko ka o baaraw waleya teliya la walasa bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogoya min na. Min o ye laɲini naaninan ye jamana kuntigi y'a jira ko ka ko bila sen kan min o ye sɔrɔ ye maa minnu ni wulikajɔ tɛmɛnen na minnu ni tora la ani minnu ka bolofɛnw tiɲɛna ko ka nafolo bila kɛrɛnkɛrɛnnen la min bɛ se ka kɛ fɛn ye ka di maa ninnu ma cogoya min na walasa ka dimi dɔ bɛ se ka bɔ u ka dimi na cogoya min na. Laɲini 5nan jamana kuntigi ko min o ye lakɔlikaramɔgɔ olu ka sariya sen 39 ni a waleyali kumaw bɛ sen na a ko ka baaraw teliya k'a ko kana bila dagirinda la ka d'a kan ko dɔ kɛra nin ko ye munumunu na. Ni laɲini 5 in kɛrɛfɛ jamana kuntigi y'a ɲini an ka gouvernement kura in fɛ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa samiyɛ min bɛ sen na n'o ye ɲinan campagne ye k'o ka a kɛ sabati kɔnɔ ani min ni o ye coronavirus kɛlɛliw ye ani a kunbɛnni baaraw ye k'o ka o bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa lafiya bɛ se ka don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan cogoya min na teliya la. Jɛkulu min ni a bɛ wele ko M5 RFP olu ye wele bila u ka tɔndenw ma tɛnɛn tɛmɛnen k'a yira ko u ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to ko jamana baara kɛyɔrɔ fosi kana se ka baara kɛ cogoya min na ni a bɛ wele nazarakan na ko désobéissance civile. O senfɛ an bɛ a ladɔnniya k'a fɔ ko min ni o y'an ka sigida 6nan ye ko tɔnden maa 4 olu tun minɛna wulikajɔ ninnu senfɛ u ka kiiri o tigɛra kunu alamisa don uti kalo kile 6 san 2020 min ni o ye an ka sigida 6nan kiiriso la k'a yira ko kiiri senfɛ maa 2 olu labilara k'a yira ko olu nɔ tɛ ni baara ninnu na min ni o ye maa 2 tɔ ninnu ye sa olu kiirila ni ka u ɲanki kalo 6 kaso la min ni o ye u ka lafasaba ye Maître Amidou Maïga ale ka laseliw senfɛ a y'a yira na ko ale nisɔnjalen don ka d'a kan ko maa 2 olu labilara k'a yira ko u nɔ t'a la min ye maa 2 tɔnu ye ni olu ɲankira kalo 6 kaso a ko don nataw la ko a bɛna sɛbɛn bila sɛbɛn min senfɛ a bɛna ɲini sigi kiiri kan ka d'a kan ale ka faamuya la ko maa ninnu k'u ni kaso ma kan halisa an b'aw ladɔnniya ko min ni o ye M5 RFP maaw ye min ni o ye sigida fɔlɔ ye u ka maa 5 olu tun minɛna arabadenw tɛmɛnen olu kiirila ni k'u bila tile 45 kaso la. Jigantamaw baaraw bɛna daminɛ min ni o ye ɲinan campagne ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko bateau bɛna wuli sɔɔni k'a yira la ko san 2020 fo ka taa se san 2021 jitama campagne
o bena daminɛ Moti mara la jumadon uti kalo tile 14 san 2020 nin kɛra kunnafoni min dira cakɛda min ni ale ɲɛsilen bɛ jikantamaw ma o ɲɛmɔgɔ fɛ ni a bɛ wele nazarakan daɲɛ surunna ko Comanaf. Ale ye ni kunnafoni di arabadon tɛmɛnen k'a yira ko min ni o ye ɲinan campagne ye ko a bɛ daminɛ ni u ka baton telima min ni a bɛ wele nazarakan na ko Expressi ani u ka batonba ye ni a bɛ wele ko Firun. Nunu bɛna wele jumadon ni k'u kunda dugu ka dugu bɛ wele ko Kambara sa ni ale bɛ Tɔnbukutu mara la ko nin bɛ kɛ ko ɲɛbila ye ka taa kan ko fo kalo 6 kɔnɔ min o ye baton ye o bɛna to taa ni ka segin na jamana kɔrɔyanfan ni Kulikoro mara la. Campagne daminɛnen kɔ uti kalo tile 14 min ni o ye u ka batonba ye ni a bɛ wele ko Kanku Musa ni ale ye dagayɔrɔ bɛlen bɛ Kulikoro yɛrɛ masa. Ale bɛ wele ni k'u kunda Tɔnbukutu mara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Kambarasi ale bɛ taa ye o baaraw bɛ daminɛ septembre kalo nataw la. Nin jikantama kunnafoni bɛ da siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la an bɛ a yira la ko ni baara bɛɛ lajɛlen waliyara ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a kan bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.